Aw ni yakuma bi an t'an b'a munumunu Lajinɛ n'an bɛ se k'a fɔ o ma ko Gine. An b'u ka dumuni dɔ kan bi, ale ka d'u ye kosɛbɛ, n'o ye lafidi ye. An yɛrɛ fɛ yen n'an b'a fɔ ko lafiri, a welelen d'u fɛ yen tɔgɔ wɛrɛ la ko futi. Aw bisimila. Lafiri kɔni ale bi komi i n'a fɔ salibaatɔ baara de koyi. An mago bɛ jɔ gan na, an bɛ gan caya dɔɔni ani aubergine. Komi ne bɛ diɲɛ fanfɛ yɔrɔ min na, gɔyɔ tɛ ne bolo, o de y'a to ne bɛna n ta kɛ ni aubergine dama dɔrɔn ye. N'a sɔrɔla ko gɔyɔ b'i bolo, i bɛ se ka gɔyɔ dɔ fara a kan, a gɔyɔ dan dɛ. An ka da sigilen ta kan, an bɛ ji litiri tilancɛ k'a la. An t'a ji caya dɛ, sabula ji dɔ bɛ bɔ nafɛn ninnu yɛrɛ la. An ka nafɛnw tigɛlen ɲuman k'a ko k'a jɛ, pasi an bɛna ta kelen kelen k'a kɛ a kɔnɔna na. Ne yɛrɛ kun ɲinɛna ka forondo kuma fɔ a la. An bɛ forondobani den kelen bɔɲɔgɔnko k'a la, o ni in ka d'a la kosɛbɛ fana. An b'a n'olu balabala ɲɔgɔn fɛ sa. An tɛ kɔgɔ k'a la, an tɛ foyi k'a la. An bɛ barama bugu a de la sisan k'a to yen nɔ a ka tobi miniti 15 bɔɲɔgɔnko kɔni a k'an ka bura dɛ. O waati kɔnɔna na, an b'an ka baara tɔ kɛ. An bɛna sumala baara de kɛ. N'a kɔni fɔra ko lafiri kɔni, sumalako de don dɛ, ale de sumala dan dɛ. An ka koloni sigilen, an bɛna sumala mugu kuyɛri ba ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko k'a la. Nin na min dilantɔ filɛ nin ye ne fɛ tan dɔn, a bɛ maa 5 bɔ n'aw ma kɛ nuguba kɔni ye. An bɛ kɛlɛkɛlɛ mugu fana fara a kan ka sɔrɔ ka kɔgɔ dɔɔni k'a la sa. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'olu ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn, ale de ko banna. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ, an b'ale sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka da wɛrɛ sigi ta kan kun. Ne ni maanaw, an bɛna mele kɛ daa kɔnɔna na. An yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn ale de tulubilen t'an dɛ fana dɛ. Sumala lafiriko de don. Walasa k'an ka tulubilen kasa ja kosɛbɛ, an bɛ jabani tigɛ k'a k'a la. N'a y'i ja, i bɛ se ka jaba kulukutu bila a la dɛ, baasi foyi t'a la. Nka n'a tigɛra tan cogoya in fana na, an b'a yiran na fo k'ale fana fin dɔɔni. An t'a yiran fo k'a fin kosɛbɛ dɛ, dɔɔni dɔrɔn, ale fana b'a tɔ timiya. Ni nin jaba kisɛnin fana tora ka ci i da a dundɔ la, o de fana n'a gu de don, n'o y'a ja ye. Tulobilenkan dɔɔni n'an tora k'o fɔ a la, ne ni maa o t'a tiɲɛ u bien. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a yiranni dabɔra sa dɛ, wa an tɛ ɲinɛ a kɔ, an bɛ to k'a lamaga ɲɔgɔn na walasa a ka bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ, wa a kasa fana ka se ka taa kolokolo an ka tulubilen la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, an ka jaba in a komansera ka bilen dɔɔni. N'a komansera ka bilen dɔɔni dɔrɔn, an bɛ se ka tasuma fa ka bɔ a kɔrɔ ten nɔ, walima an b'a jigin ka bɔ tasuma sanfɛ. A ka ɲi tan cogo la, ale fana baara ɲɛnabɔra. An ka nafɛnw bɛ ka balabala da min kɔnɔna na, an b'o da de dayɛlɛ sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔla ale fana baara ɲɛnabɔra. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a baara sera sa dɛ. I b'a lajɛ n'a sɔrɔla a magayara. Ni mixeur b'i bolo, i b'a ko kɔnɔna na k'a mixer. N'a sɔrɔla kolo de b'i bolo, i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛna n ta kɛ cogoya min na, an b'a susu kolo kɔnɔna na. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka a kɔgɔko jateminɛ. An tɛ kɔgɔ k'a balabalatɔla la dɛ. N'a balabalala ka ban waati min na de, an bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ dɔɔni fara a kan. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Nin y'an ye k'an ka kɔgɔ de fara a kan tan dɔ. An b'a n'an ka kɔgɔ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I bɛ kɔgɔko jateminɛ, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. A n'an ka kɔgɔ furukilen ɲuman ɲɔgɔn na, an b'ale bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'an ka kiniko jateminɛ. An yɛrɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn lafiri kini kɔni, i b'a to yen a ka nɔɔni i bolo dɔɔni. A ka na nɔɔni kosɛbɛ dɛ, nka i b'a to yen fana a ka kɛ i n'a fɔ ji kun bɛna tɛmɛ a la dɔɔni. An ka kini de bɔlen tɛ nin ye, an bɛna a labɛn dɔɔni. An ka aubergine ni gan furukilen ɲɔgɔn na, an bɛn'o kɛ a kɛrɛ la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, kini in sanfɛla la, forontobani ani gan den kelen de don. O de kɛ kun y'a la k'a cɛɲa. An ye sunbala min fana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni kɔgɔ dɔɔni ye ani forondo dɔɔni, n'o ye kɛlɛkɛlɛnin, nin y'o de kɛtɔ y'a la kɛrɛfɛ tan dɔ. O kɔfɛ, an ye jaba yiran tulubilen min na, an bɛna o funfun a sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an tilala dumuni ɲɛnabɔli la. Aw bɛɛ welelen don, a ye n'an ka dumuni kɛ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. N'a sɔrɔla hali sisan i connectelen tɛ, i connecte sa, walasa ko tɔw ka na fɔ i kɔ.